jabara lajabago amnu sogolelo ona shu anikili oni nyamma be arabai utikalo kile bisaba anikili samba fla ani mugan fla kuna foni folo ba magachi jokulu doye jofli mali sora sunye desit manala mali sora suye joy kokari o klala ka ba magachi binani annani fene faka kuna foni wala le amno di oma ama flash info konnana kuna foni damnena mali ministry misigilendo lakana kama alebe takamala ni bogatina Nations Unies konnana ni alere togo ko Daoud Ali Mohamedine ministry minu nyeshinendo polsuma ulube nyoganye badola New York Nations Unies konnana Daoud Ali Mohamedine alebe no mali de togola nga kelimata takamaina ani mali polsuga nyemo ko bade talendo ni takamaina yere adamnena denendoni utikalo kile muga ani konto wa kumena ta che tarata do septembre kalo kile woro abisimle aka flash info konana commission ya fo nyana madame nena denendo utikalo kile muga ani konto mali sura suye bamagachi jokulu doga joko kari desit marala umada odoroma uye bamagachi binan annani fene faga uchela ninga bamagachi uga marfa kise chama menawla aninga bamaga chuga moto chama jini ni mali armée yere de makai ina fo antu nya fo nyana chugumna anga kunu kuna foni konnana tesit atagi senfe bokera bamaga ji shuminka obita mogo biduru bonyangula ni gatia mogo yere de makai mamali sora suga dantigel konnana ya prepare latige kolu kon miseka mi fo shuka ko e bamaga ji shu binan annani ngaw ya ira ka fo ku ka dogo kun gafe konnana kubina wala like tesit atakika aninga shu ake jonjon fenefo mali sora su ya ira ka fo ko bamagachi jakulu miu atake tesit ko état islamique dans le grand sahara de EGS ni ole bamagachi jakulu minu miga attaque chamanke ni bogatina tesit marala kelen senfe mali sora sifla ulu bonena unina kamogo shini bana ami dawde ke alaka hina bamagatola kala fiadi bana bagatoma tesit ataki kofe kunu tarata utikalo kile bisaba dirisa mementa ni ale yere wolo mogodoy ale bora ka kuma tesit ataka aka kuma konnana ayira ka fo ko kele bune wakatina ko Médecins Sans Frontières mogonnana kana bamaka chuta minu banana ka tununu ye ka tu fraki dirisa mementa ya la donia ka fo ko sigabo koina nga ko ni bamaka ci jakulu uni Médecins Sans Frontières mogo ku tegade be nyogombulu ni dirisa mementa yere de kuma kan anga dirisa mementa yere la me ni ale yere wolo debout sur les ramparts mogodoy sra dali anga fintigla kawnye no e ambiskade kunu fintigla kamunu kumbeno oroni be o tasuma goni ya flitiru suka u gosi shu chara nyana mai wa ese ku be frifri togo albatros ani suko yulu dona kelela ka bunteli ke fam be caractère shue mais malio min kara balna koy d'abord ambe faire précision no di alna soroni abe kele an kumana croix rouge kan kuna funa laba wa yarana ka fa ko Médecins Sans Frontières de do an ko yere ka jugunga tema to bela jelenga Médecins Sans Frontières d'abord o nyamogo ba membe mi a créé français de Bernard Kouchner français ministre korodo o Médecins Sans Frontières mi ni kanka mogo ka armée ni torosu to kele gane na wati mina Médecins Sans Frontières de tara alamne terusu ka banabato munun kanka boli ali ashudo munun be na nya daru ka ambada ko tier la ni français na nya daru ka ambado tier la ni français ka mogoy Médecins Sans Frontières de alamne ka keleto sina o tieni kala munun be o terusu banabato munun be no ka freke ka don jona ka keleto sina terusu ka banabato koluche kolu labo keleker la jona anga fintugla ka bora ni koin kalama oroni bewe wulika jo sabati ko nunu ti se ka to Médecins Sans Frontières bolo mo nunu ka segi autorité malienne ma e Médecins Sans Frontières bi se ka fakiye humanitaire ngama era nyini ngamina folo i mission humanitaire chembe kele bune bi sina au ka taka ka kele bune to sina ka terusu ka banabato che oroni be ka tununi olue ka to di ha o sikana ko la de afrana jume amba fo ari nunu ma do kele bune ko nunu no terusu e nyogon tagama nyogon di depuis terusu bi opération la ben wati mina nunu me nyogon kalama
o la n'a gana ni mɔgɔ min kan ka boli u b'u den ka boli ninnu ka mobile fɛ ni minnu kan ka tunu u b'u den ka tunu ninnu ka mobile fɛ u bɛ nin terroriste ninnu k'u den ka boli ni ninnu de ye o la u bɛ sɔrɔ ka taa ninnu de ka témoignage ta o la u bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko armée bɛ ka exaction kɛ ko mɔgɔ dɔ y'a lakali ja mɔgɔ wɛrɛ m'a lakali dɛ olu yɛrɛ bɛ mɔgɔ minnu laboli kɛlɛkɛyɔrɔ la ninnu de ka kumakan kɛlen don k'an ka rapport fa o wele cogo de ko blanchiment du terrorisme o ye ka terroriste ko k'u jɛ. Kunnafoni filanan Ambargo wulila ka bɔ Boni sira kan ni y'a kalo 3 de sira min bɛ bɔ Ombori ka taa Douanzan Katiba de Masina ni olu ye Banbagaci jɛkulu ye olu kun kelen do ka o sira in datugu nka kunu u ye Ambargo wuli ka bɔ sira in kan kabini mɛ kalo tile 25 Katiba de Masina mɔgɔ kelen do ka Boni sira datugu ka dugudenw bali u ka t'u sagona yɔrɔ la ka fura ani balo doni k'o bali u ma da o dɔrɔn ma u ye dugudenw bali ka taa sɛnɛ kɛ yasa u bɛ se k'u yɛrɛ balo nka kunu tarata uti kalo tile 30 Ambargo in ale wulila kunnafoni bɛ anw kɔni bolo nin ko in kan o de ye Katiba de Masina mɔgɔ ye Ambargo bin Ombori ani Douanzankaw kan ka sababu kɛ ko dugudenw bɛ ka u ka kunnafoni di Mali sɔrɔdasiw ma mɔgɔ bɛ se ka fɔ ko Katiba de Masina mɔgɔ ye ni Ambargo in bin yasa ka Douanzan ani Omborikaw tɔɔrɔ balo ani fura sira fɛ sabula a bɛ wagati damadɔ bɔ furako gɛlɛya o kun daminɛna Gao mara la nka kunu fura dɔw sera ka don Gao mara kɔnɔna na o furaw ye Gao pharmacie ka fura commandelen ni MINUSMA mɔgɔ de taara ni fura ninnu ye Gao mara la Gao gouverneur yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na ni o furaw yɛrɛ ye fura tɔni 1 ani kila ye kunu kɔni Ambargo wulila o ye kibaruya duman ye sabula dugudenw u bɛna se ka taa u sagona yɔrɔ la fura ani balo olu bɛna se ka don Gao ani Mopti mara la wa dugudenw bɛna se ka taa sɛnɛ kɛ yasa u bɛ se k'u yɛrɛ balo cogoya min na don n'a nataw la. Kunnafoni sabanan sinankuya sigikafɔ ani kotɔ ɲɔgɔn ta la olu ye fɛn min bɛ Mali kɔnɔna na o bɛ Mali sigikan kɔnɔna na fɛnɛ nka o bɛɛ n'a ta ɲinaya san 10 ni kɛlɛ bɛ Mali kɔnɔna na ni o kɛlɛ yɛrɛ daminɛna rébellion kɛlɛ fɛ a nana juguya fo ka n'a kɛ Banbagaci kɛlɛ ye kunu tarata uti kalo tile 30 Mali premier ministre kura colonel Abdoulaye Mayiga ale y'a ka ministre fara ɲɔgɔn kan o kɛnɛ kan a ye kuma di colonel Ismaël Ouague ma Ismaël Ouague ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ septembre kalo tile 25 ka taa se septembre kalo tile 21 ma k'u bɛna dɔgɔkun dɔ sigi sen kan ni o dɔgɔkun bɛ tali kɛ fɔ ka bɛn sigikafɔ sabali ani muɲu de kan ni o dɔgɔkun yɛrɛ bɛ wele ko semaine nationale de la réconciliation o dɔgɔkun in kɔnɔna na furukufuruku ani fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ maliyɛnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna sabali k'o bɛɛ bɔ yen nɔ yasa ka Mali baaraw kɛ ka ɲɛ Mali gouvernement y'a yira k'a fɔ ko nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'u bɛna lajɛrɛ kɛ région ani Mali communes bɛɛ lajɛlen na yasa maliyɛnw yɛrɛ dama u ka sigi u k'u bolo di ɲɔgɔn ma yasa Mali bɛ se ka taga ɲɛ cogoya min na semaine nationale de la réconciliation musakaw yɛrɛ bɛ bɛn CFA wari miliyɔn 200 de ma nka n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko nin semaine ni o ye dɔgɔkun ye o hakilina bɔra Assise nationale de la refondation kɛnɛ de kan ni o kɛra salon décembre kalo la kunu colonel Abdoulaye Mayiga ka denfaya kɔnɔna na a ka ministre a n'a yɛrɛ u ye ɲɔgɔn dɔ kɛ bi araba u bɛna na ko bonya da colonel Assimi Goïta ma conseil des ministres kɛnɛ kan ka bɔ ka da kulo kan ni dɔgɔkun in ni o bɛna daminɛ septembre kalo tile 15 ka taa kuncɛ septembre kalo tile 21 dɔgɔkun in kɔnɔna na u bɛna kuma bɛn ne kan maliyɛnw yɛrɛ dama u ka se ka sigi ka fɔ u ka bɛn ko la ka se ka Mali bɔ nɔgɔ la cogoya min na kunnafoni na Mali ministre min sigilen don sifin ani farikolo ɲɛnajɛ kama kunu a taara denkurani dɔ lajɛ mɔgɔ laban minnu ye fonction publique concours sɔrɔ n'u bɛ formation na bafo denkurani ba ale b'o olu de cɛ la komi aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama colonel Assimi Goïta ni ale ye Mali jamanakuntigi ye a y'a ladɔnniya k'a fɔ ko mɔgɔ fɛn fɛn bɛna fonction publique concours sɔrɔ k'u bɛɛ lajɛlen bɛ taa sɔrɔsiya formation kalo 6 kɛ Madame Traoré ale n'a tɔɲɔgɔn u bɛ o formation de la bafo bɔ kelen a kalama ko Madame Traoré ale lajɔlen don u y'a bila ka na Bamako nka kelen mana muso 8 wɛrɛw olu fɛnɛ nana sabula olu lajɔlen don u bɛɛ bilala ka na Bamako u ka jigini hukumu de kɔnɔna na kunu tarata uti kalo tile 30 Mali ministre min sigilen don sifin ani farikolo ɲɛnajɛ kama a taara ɲɛda Madame Traoré a n'a denkurani kan
bashi foyi de tɛ u fila la o senfɛ Mali ministre min sigilen no sifin ani farikolo ɲɛnajɛ kama ay enveloppe dɔ di Madame Traoré ma an bɛ dugawu de kɛ Ala ka den kurani balo k'a na kan diya komi aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama dɔgɔkun tɛmɛnen kunnafoni dɔ carila bɔlɔlɔw sanfɛla la a yirala k'a fɔ ko bafo kan kɔnɔna muso caman ku kɔnɔtiɲɛw sɔrɔ ka sababu kɛ ku bɛ ka formation militaire min da u kɔnɔ wa ko mɔgɔ caman de fɛnɛ bolila ka sababu kɛ ku bɛ ka militaire formation da u kɔnɔ ka sɔrɔ ka laɲini tɛ ka kɛ sɔrɔsiw ye o ko in na Mali ministre min sigilen no sifin ani farikolo ɲɛnajɛ kama a bɔra ka kuma a la a ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ foyi ma fosi kɛ bafo kan kɔnɔna na ni o ye kɔnɔtiɲɛ wa ko sifin minnu bolila k'u mɔgɔw ma ca kosɛbɛ fɛnɛ. Le meilleur messager, c'est Madame Traoré qui a témoigné de toutes les bonnes conditions dans lesquelles elle a été depuis son départ jusqu'à son retour, jusqu'à son évacuation ici. Et j'apporte un démenti formel et catégorique aux informations infondées qui ont circulé. Ces recrues, nous tenons à elles, nous tenons à ces jeunes femmes et à ces jeunes hommes parce que nous voulons qu'ils reviennent en bonne santé, qu'ils servent le pays. Donc nous n'allons jamais négliger quoi que ce soit les concernant. Donc j'apporte un démenti catégorique à tous ceux qui disent que à Bafo la formation ne se passe pas bien, que les conditions... Oui, les conditions ne seront pas les mêmes. Madame Traoré ce soir elle est dans son salon. On ne peut pas lui donner un salon là-bas et c'est pas le but. Le but c'est d'aller prendre la température de la vie militaire. Kunnafoni duruna irisi ya latigɛ k'u bɛnu ka gazi tigɛ Faransi la. Faransi société min ni ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ gaziko la NG o mɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko irisi ye sɛbɛn ciw ma sɛbɛn kɔnɔna na ko irisi y'a ladɔnniya k'a fɔ k'u bɛna u ka gazi tigɛ u la. Irisi société min ni ale ɲɛsinnen don gaziko ma o mɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko juillet kalo la k'u ye gazi min di Faransi ma n'o ye NG mɔgɔ ye k'u ma se ka gazi wari sara. Sini alamisa septembre kalo tile fɔlɔ gazi kɔni ale bɛna tigɛ Faransi la. Gazi dun ye fɛn min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Faransi sabula Faransi ye nɔ gazi de bɛ ampulu mɛnɛ gazi de bɛ dɔgɔtɔrɔsow la baara wa gazi de b'a to ni nɛnɛ daminɛna sow bɛ kalaya yaasa mɔgɔ bɛ se ka si a kɔnɔ cogo min na ani mɔgɔ bɛ se ka baaraw kɛ a kɔnɔna na cogoya min na an dun ni Faransi nɛnɛ daminɛli tɔ cɛ o tɛ kɔmɛnta ye tuguni. Irisi kelen k'a latigɛ k'u bɛna na u ka gazi tigɛ Faransi la a ko kɛra hakili wilikoba ye sabula irisi ka gazi dita u kelen don k'o dɔgɔya Europe jamana caman de kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna na u ka gazi yɛrɛ tigɛ Europe jamana bɛɛ lajɛlen na kelen kelen. NG mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko Ukraine kɛlɛ daminɛlen ko irisi y'a ka gazi dita dɔgɔya kosɛbɛ ko o senfɛ olu ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan yaasa ka gazi mara n'o ye ka gazi stocké. U y'a yira k'a fɔ ko gazi min b'u bolo k'u bɛ se ka nɛnɛ kɛ ni a ye nka Faransi député dɔ y'a yira k'a fɔ ko hali ni gazi min b'u bolo k'a bɛ se ka nɛnɛ kɛ k'u kan ka ko nɛmɛ ko yaasa a kana na se ka dɔgɔya u bolo cogoya min na. Faransi opposition mɔgɔ dɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ko Marine Le Pen ale y'a yira k'a fɔ ko assemblée mɔgɔw kan ka ɲɔgɔn ye de kɛ nin ko in kan ni ka décision ta ni affaire in na. Espagne premier ministre ale y'a yira k'a fɔ ko irisi bɛ ka nin ko in kɛ chantage de ko sabula sanction taara ka ɲɛsin irisi ma ko de senfɛ u bɛ ka fɛ ka nɛnɛ bila mɔgɔw la. Irisi professeur dɔ ale bɔra ka u ka kuma jaabi a yira k'a fɔ k'u bɛ kɛlɛ de kɔnɔna na wa ko n'i ye ɲɛngili min ta ka ɲɛsin i jugu ma k'o bɛɛ ye kɛlɛ dɔ ye wa ko bibi na yɛrɛ ko fanga bɛ mɔgɔ min na k'o ye irisi de ko irisi ma pressé wa ko irisi ka gazi bɛ a bolo wa ko gazi min bɛ a bolo k'a bɛ se ka nɛnɛ kɛ fɛnɛ nin ye irisi professeur dɔ kumakan de ka bɔ ka da o kulo kan européen ye fɛn min sɔrɔ min bɛ se ka digi irisi la o de ye k'u ka visa dita nɛmɛ irisiw ma nka u m'o ko in kɔni kɛ fɔlɔ. Ni ne kun ye an ka bi flash info ye ka da aw kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na an ka foli bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya na minnu bɛ k'an lajɛ ka bɔ Congo Libreville aw ko an bɛɛ wagati wɛrɛ. Non, ye bikadi wallahi bikadi nte mɔgɔ minɛ bi nte masi minɛ bi e jɔn ka cɛ wele ta ka fɔ e jɔn ka cɛ a bɛ mi yɔrɔ min na su in na an ka taa a bila a dan na
Ouais, Bernie les policiers. C'est quand tu es un policier à Bernie à la tché. Ah? Comment bé? Non, tu es un trafiquant flat de rébé. Est-ce que tu es calo flaqué à Nouardoua? Tu es machine menablé. Faut qu'on ait calo bas. Mais permission est régnée, on t'a bon. Wali, ko man le do adar ji kan kan fiye do ko na kan kil ha kan warji abisa na kan kil ko warji bo do da dar ba fere nyere bo e fe ka fo ko sala fo ba ka mo ko le duma nye e ka fo ko sala me ko kuna de na dar ba fere nyere kumare mana tige sigi boro baraka e da ka suno ale walla ka suno na dar ba na ala ka kumare aflan kon jabi ko an sala فأمن تنفع كبوانا سنة ما في جلسة أوه شيء بيراتو نقول أيني أنا نقول نقول لا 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 بعرفين ها أما فوق نانغا ناشيم إيه على جميع أكاد جميع فوق لا كنه أكو نام فيه كان فلارا كن مسا أده أكو لeo kunanga nasimu كون فأمن تما فيه كوي بفع أيدي كان أم فلارا دوبة سا أنا دوبة فعوا كو دوبة فع ندال بعرفين نمو أمو لو مبي في على كاتو كان في خوي مؤيان فيه فأمن يان فيه مؤيان ما فيه فأمن يان فيه أنكو ألالي أنكو أراكيرا أنكو أمادو أنكو أكماري أنكو ساليا أنكو أفومبا ندال بعرفين فأمن كذا بيتومو فأمن ده كله no kador blaga no kador blaga na sabara de fo fenede kana nyetan kan amba to mu permi fa baji peta awru kuarin ni blaja ai wandi ke se ora awa fo ko se tare ndi ke sora awa fo ko se tare ndi ke sora akata e kalo fa awa nyetan ne ana boro bolo fe dalal va fe no ba she akata ari kan ba fe kan koshi amanye to do sapa dina ba na no che amanye to Amche kan mambe amche dalal ba na ma ata fol fala lamla duwa amo fla ko akon man fi o aban fi duwa le kara ama ate ka fi o mo je ma ba so odo sa fi nga ban fi an to to jena anye krochi anye ke manga la gon che saya Quelques couleurs me rodent là-bas, quelques couleurs. Duguman ta fa fama langola ntuga no jare en alan ka to dugubelo. Duguman fa fama langola o dugubelo. ante loza Porla le kara do. Porla le kara. Eba fora dualera. Eba fora dualera. Kana fo. Kana fo. ajambe ala ka klenu ga Mate. Ako jini nga kasa. Duale kara. Ewa nasema kana. Saya duale we. saya Mungkin banale etera te duwe akaba. saya Lo anso ko aban fiel. ni aban fiel. ta to Etera ko te duwe ko ta bo mo da. Te duwe ko da bla. Fama kon ba te duna. E atinati ko mi no be boaro. amche Ambe ya porole ya. ese ne ra do wati ma se amta so Baba. Baba ko do. no ko ta ni se mo ko se dio Kayo wa minde. kan mambe Baba ba fiel. no vale se wati bese ka ke mo ko fie sa no wati bese ka ke mo ko fie sa fana sabal sa no ne mena ka ne mena
ama sebeta ba ama sebeta afi aye sebe betoi aye sebe betoi akana sebe yɛrɛ ta tuguni wari dɔɔni bɛ ne kun sisan n bɛ kalo kelen kɛ k'o dun safa n tɛ mɔgɔ minɛ bilen ko dɔ lo wa n tɛ mɔgɔ fiyɛ n yafara a ma wala ko kan wa kan bɛn a kan bɛn e lo ta de n ko min ga mo fara ai kanta sa wala kanta kan wa fa ma anti fa ma gbe afie ne y'a mɛn dugu kɔnɔ a ko ko ne bɛ k'aw tɔɲɔ ne bɛ fɛ ka tɔɲɔ de dabila quoi dɔni ka fɛ ko ko ne bɛ k'aw tɔɲɔ ne bɛ fɛ ka tɔɲɔli dabila fa ma bɛ min fɛ ka adam do la ko la mi adam do te mo ben non ni je ba fi ka ja ni e a fi fa ma non ne tɛ fiyɛ sa fa ma bɛ jara c'est bon ça fa ma ko bɛ jara ba kala ke ko kan kan wa fa ma ko lo fa ma ke kanta ada fa ma fi inna la ka te wala ada e ka mi bo la Ini mi wata je mi wala kan ko jwa eka mi bora ke ka buto mi ka bombulu ela wala ni me ka bombulu ela talo ela ka jaira na ele ba ko ka ta ela jaira na ka ta amadu kumar fe ngo kwa wa amar fe nga fe to kwa ya fa ni le ngo ta ela ka sota